سبيل إلى السلمى بيغريني تقطع إليه كان يبغي الوجود الذي أبنى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين. نعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. N balimaw, foli belebele o ye aw ta ye nin waati in na, aw minnu sɔgɔlen b'an na Cherifila jabarani sanfɛ, jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. Aw bisimila aw ka jɛmukan kɛnɛ kan, n'o ye Tijaniya bulonba ye. An b'a ɲini Allah subahanahu wa taala fɛ, sigi minnu n'an b'a kɛ, walawalali minnu bɛ kɛ, Ala ka faamuya di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Hali sisan, an ka karamɔgɔ de bɛ an bolo. Dɔgɔkun tɛmɛnen, ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn bolo, n'o ye Cheikhna Alhaji Lasana Tarawele, ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni Baharu ye. A sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Bamakɔ, Bakɔ Jikɔrɔni Golf ma. Maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ, jamana in kɔ kan. Ani a kumana sigi tɛmɛnen fɛn minnu kan, o de tun ye Tijaniya ani a sigilen bɛ fɛn minnu kan. A ye walawalali caman kɛ an ye o la. Bi, an n'a bɛna jɛ min kan, yanni an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔna na, an b'a bisimila an ka jɛmukan kɛnɛ kɔnɔ. An b'a fɔ an karamɔgɔ, salamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An b'a fɔ i bisimila tuguni Tijaniya bulon kɔnɔna na. Alhamdulillah. Na'udhu billahi min sharri shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل وسلم على العين الذي تتجلى منها رؤوس الحقائق، عين المعارف، أقوى من صراطك التام أسكم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي هو عرش استواء تجلياتك وكنه هوية تنزلاتك، النور الأزهر وسر الأبهر، الفرد الجامع والوتر الواسع. صلاة نشاهد بها عجائب الملكوت، ونستجلى بها رئيس الجبروت، ونستمطر بها غيوث الرحموت، ونرتاد بها عن علاقة الناسوت البهموت، يا لاهوت كل الناسوت يا الله. وأما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة. Cherifila cɛ n'a muso, a filɛbaw diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya ka foli ye, n'o de ye kisi ye, n'o de ye hinɛ ye, n'o de ye barika ye. Ala k'o kɛ ani silamɛw bɛɛ lajɛlen kan. Amin, amin. Cheikhna Lasana, bɛɛ lajɛlen y'i ka foli kan mɛn. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka an ɲɛ min la. Ya Rabbi. An ye o don o jɛmukan bila yɔrɔ min, maaw y'a kanu k'a fɔ ko an ka jɛmukan in, an k'a dafa, sabula a ye maaw nafa. Maa caman tun bɛ Tijaniya kɔnɔna na, nka fɛn dɔw tun bɛ yen, u tun t'a dɔn a kɔnɔ. E kɛra sababu ɲuman ye ka maa caman ɲɛ yɛlɛ i ka kuma fɔtaw la. O hukumu kɔnɔna na, bi an y'a kanu, an bɛ babu min kɔnɔna na, an ka tɛmɛ n'a ye. O ye don o an kumana lazim kan, i donna n'an ye, i y'an lafaamuya la kosɛbɛ. An karamɔgɔ Alhaji Lasana Tarawele, an bɛ fɛ k'a dɔn wazifa jumɛn de don, a bɛ kɛ waati jumɛn, ani fana jumadon, u b'a fɔ min ma ko hadara, hadara bɛ kɛ cogo di, walasa an ka se ka faamuya sɔrɔ o la. Alhamdulillah rabbil alamin. Tarika, i n'a fɔ n y'a f'i ye an ka émission tɛmɛnen la cogo min, tarika ye Cheikh Ahmad Tidiane ka nasira de ye min bɛ adamaden surunya Allah subhanahu wa ta'ala la. N'i bɛna lazim kɛ, i bɛ ŋaniya minnu siri, an kumana olu kan ka tɛmɛ, n'o de ye: اللهم إني نويت تلاوة هذا الورد تعظيما وإجلالا لك وابتغاء مرضاتك وقصدا وجهك الكريم، مخلصا لك من أجلك، وأقول بأمدادك وعونك وحولك وقوتك وما وهبتني من إنعامك وتوفيقك، مستعينا بك. بسرك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. I bɛ Alifatiha kalan ka se wala dalina ma, ka istighfaru kɛ siɲɛ 100, ka solatul fatihi kɛ siɲɛ 100, ka la ilaha illallah kɛ siɲɛ 100. Donc ka sɔrɔ ka dugawu mugulaku ta, n'o ye: اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على سيدنا محمد كما هو أهله، فافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة، جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا كما هو أهله، جزا الله عنا شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيد أحمد التجان خيرا كما هو أهله، جزا الله عنا جميع أشياخنا ولوالدينا منا خيرا، اللهم أرضى عنهم رضيا لا سخط بعده. O tuma nin de tun ye lazimi ye n'an kumana ka tɛmɛ sigiri tɛmɛli la. Bi, an da bɛna se min ma, o ye tarika yɛrɛ dusukun ye. O ye tarika dusukun ye. Tarika dusukun ye mun ye? O ye wazifa de ye. Wazifa de baraji ka bon tarika kɔnɔ. Wazifa de bɛ nɔɔrɔ don adamaden dusukun na, ka Ala siranya don adamaden dusukun na, k'i dusukun nɔɔrɔ ka bɔ kokolonkɛ bɛɛ lajɛlen ma. Wazifa de b'o kɛ adamaden na, k'i kɛ maa ɲuman ye, k'i kɛ maa sanuma ye, k'i siran Alahu subahana wa taala jaati yɛrɛ ɲɛ. Wazifa de b'o se mɔgɔ ma. Tarika la, a bɛ fɔ ko i ka wazifa kɛ maratan aw maratayn min akalli min al-yawm, n'a dɔgɔyara tile kɔnɔ siɲɛ kelen, siɲɛ fila. Anw fɛ yan farafinna tilebinyanfan fɛ, a yɔrɔnin walawalalen tɛ. Ustad Jalo, ne ni seku dɔw siginna, olu bɛ wazifa kɛ tile kɔnɔ siɲɛ 11. Tile kɔnɔna na. Baara foyi t'o la hayatu in tɔ kɔnɔ ni wazifa tɛ. O sigilen don kelen.